k'olu limaniyana ka da kiraw la, maa minnu ko o tuma ko batomafɛn wɛrɛ foyi tɛ yen fo n'a kɛra Ala subahana wa taala ye. A ko i n'i ka plan n'i ka se n'i ka janjuru bɛɛ, a ko i na dɛsɛ olu la. Ala ka sɛtana dɛsɛ an na. N'o tɛ dutigi kolo caman b'a ka jan kɔnɔ dɛrɛ. Walahi, n'i y'i sigi bi k'an ka sigidaw lajɛ, n'i y'i sigi bi k'an ka an ka jamana kɔnɔnaw lajɛ, k'an ka duguw lajɛ, ee alisilamɛw, walahi fɛnw bɛ an ka dugu kɔnɔ bi. Ala ye banisiralakaw halaki fɛn min kosɔn, o ba joli joli bɛ yen bi n'o bɛ ka k'an ka dugu kɔnɔ. Ala ye adanikaw halaki fɛn min nɔfɛ, o ba joli joli dɔ bɛ yen n'o bɛ k'a kɛ an ka jamana kɔnɔ, n'o bɛ k'a kɛ an ka duguw kɔnɔ. B'a deli Ala fɛ, ya Rabbi, Ala k'an kisi ka bɔ a jan tɔɔrɔ ma, Ala kana an bin a kɔnɔ. O kɔfɛ, Allahu subhanahu wa ta'ala, an bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ, an bɛ tanga ɲini a fɛ, an bɛ barika ɲini a fɛ, an bɛ sinsin ɲini Ala fɛ, k'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, Ala k'an ne ni aw, Ala k'an kisi, Ala k'an sago d'a ma. Dɛmɛ ɲini yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra Ala min ye kɔni, wa tanga ɲini yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra Ala min ye. N'i ye tanga ɲini boli fɛ, fo n'a kɛra Ala min ye. N'i ye tanga ɲini boli fɛ, boli don dɔ la a bɛ ban, a bɛ kari-kari. Ni boli yɛrɛ ma ban, bolitigi bɛ ban don dɔ. N'i ye tanga ɲini danfɛn o danfɛn fɛ min tɛ Ala ye, n'i ye dɛmɛ ɲini danfɛn o danfɛn fɛ min tɛ Ala subahana wa taala ye, don dɔ o danfɛn in o bɛ ban, walima i bɛ k'a tanga ɲini fɛn min fɛ, o bɛ ban. Foyi tɛ don mɛn. A ko duniya duwalun mamada fata. A ko diɲɛ wulilifɛn don, diɲɛ a foyi tɛ dunmi, a jɔlimafɛnw don dɔ olu bɛɛ lajɛlen n'o ye dugukolo sanfɛ fɛnw ye, olu bɛna laban ka kɛ dugukolo jukɔrɔfɛnw ye don dɔ. A ko dugukolo masiri fɛnw, fɛn minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka diɲɛ masiri, fɛn minnu n'olu kɛlen don ka diɲɛ labɛn ni ka yeelen bɔ a filɛbaw ɲɛkɔrɔ, a ko don dɔ nin bɛɛ lajɛlen na ban pewu. Allahu akbar, nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban, nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban. O tuma na fɛ, an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ, Ala kana an lajarabi ni diɲɛ kanu ye, Ala kana an lajarabi ni diɲɛ ɲinini ye. Ha, n'a fɔra ko diɲɛ ɲini, dɔw bɛ se k'u tigɛ fila ko ten dɔrɔn k'u sigi. Anw mago tɛ diɲɛ na, anw ye sufiw ye, anw mago tɛ diɲɛ na. E tɛ bɔ yen wa? N'a fɔra ko kana diɲɛ ɲini, e bolo i kana dumuni duman dun diɲɛ kɔnɔ, walima i kana fini ɲuman don diɲɛ kɔnɔ, k'o de ye diɲɛ ɲinibaliya, ko o de ye diɲɛ ɲini ye wa? Fini ɲuman donlen e bolo, k'o de ye diɲɛ ɲini ye wa? Walima dumuni duman dunni, e bolo k'o de ye diɲɛ ɲini ye wa? Bila modan fiɲɛw na, e bolo k'o de ye diɲɛ ɲini ye wa? I hakili sigi dɛ, n'o tɛ i b'i yɛrɛ kun tɔɲɔ fu wa. Adamaden farikolo in, n ko kiti b'i n'a cɛ lahara. I kan ka hɛrɛ min sɔrɔ k'o d'a ma, i kan ka damu min d'a ma k'a ladamu, i kan k'i yɛrɛ ni na hinɛ ni fɛn minnu ye, e k'i ba o la, parce que k'e ɲugura diɲɛ na. O tɛ diɲɛ ɲugunna ye dɛ. Diɲɛ ɲugunna de ye jumɛn ye? Diɲɛ bɛ adamaden bila sira jugu minnu kan, diɲɛ bɛ adamaden nɛgɛ k'i malasa k'i bila sira jugu minnu kan, diɲɛ bɛ i senkɔrɔma cɛ ka ja minnu fili i kɔrɔ ka i yɔrɔ ma janya ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen na, a bɛ fɔ o de ma ko ka ɲugu diɲɛ na. Ka fɛn jumɛn bila i ɲɛ kɔrɔ i ka Ala ka fɛn bilen minɛ k'o ta ka o don i kɔngɔ na, o ka kɛ i sirinna juru ye, o de ye i ka Ala subahana wa taala ɲɛsiran ye. A bɛ fɔ nin de ma ko diɲɛ ɲɛsira, ko diɲɛ ka ɲugu diɲɛ na. N'o tɛ diɲɛ ɲugu diɲɛ na tɛ. Buru mayonnaise ma se bɛ i ye, han, ka i ban ka o dun ka sɔrɔ ka taa buru jalan ɲimi ko e ɲigira diɲɛ na, i ma ɲugu diɲɛ na dɛ, e yɛrɛ tɔɲɔna de. Han, n ko Ala ko kuranna kɔnɔ: wa ma bi ni'imati rabbik fahadis. Ala ye nɛɛma min k'i ye, ko o nɛɛma in i k'a fɔ, i k'a barika da. Ala ye nɛɛma min k'i ye, O tuma na fɛ k'i k'a barika da Ala subahana wa taala ye, i k'a a yira k'a fɔ de Ala ye nin nɛɛma in kɛ n ye. Mais Ala ye sɔn nɛɛma la, e b'o nɛɛma dogo k'o nɛɛma kunmɛniya i yɛrɛ ma. Ala y'i sɔn hɛrɛ la, i b'o hɛrɛ dogo ka o hɛrɛ kunmaniya i yɛrɛ ma, parce que ko e ɲugura diɲɛ na, o tɛ Ala ɲɛsiranɲɛ ye dɛ, o ye yɛrɛ kuntɔɲɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hakili ɲuman, Ala k'o d'an ma. K'a ɲini Ala fɛ, dɛmɛw bɛ ɲini masa min fɛ, ɲini yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛmɛw na fo n'a kɛra Ala min bara ye, ɲini yɔrɔ wɛrɛ tɛ hɛrɛ la fo n'a kɛra Ala min bara ye, wa bɔ yɔrɔ wɛrɛ tɛ hɛrɛ la fo n'a kɛra Ala min bara ye. O tuma na fɛ, an bɛ o Ala subahana wa taala fo k'a barika da, k'a wale ɲuman dɔn. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ani a silamɛw diɲɛ bɛɛ, silamɛ bɛ diɲɛ jamana o jamana, silamɛ bɛ diɲɛ dugu o dugu, silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Ala an n'u dɛmɛ, i k'an bɔsi diɲɛ na, diɲɛ n'a ka nin ɲɛda kura minnu ni u bɔlen don bi, i k'an bɔsi, i k'an bɔsi diɲɛ na, i k'an bɔsi diɲɛ na. Ala, an b'o dɛmɛ ɲini e Ala fɛ. Ala, an b'o dɛmɛ ɲini e Ala fɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, yɔrɔ bi, Ala ka hɛrɛ kɛ an ye, Ala k'an kisi, Ala k'an sutura, Ala kan'an labila. N'o tɛ, an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi, n baden, ee, diɲɛ gɛlɛyara dɛrɛ. Walahi, ka balo diɲɛ kɔnɔ bi, i ye ala ala la ka balo diɲɛ kɔnɔ bi, Ala subahana wa taala ka diinɛ sira jɛlen kan, ah, n baden, a gɛlɛyara dɛ. Ah, an bɛ dɔw yɛrɛ mankan mɛn ko an yɛrɛ tɛ ka haramu sɔrɔ, o kuma tɛ halala ma. Bɔn, nin kuma in bɛ adamaden kafiriya pewu. Ni min maa kafiriya pewu k'i bɔ silamɛya diinɛ na, nin tɛ ɲagarilɔbɔ da ye. Ala min y'i da ka sen fila d'i ma, ka bolo fila d'i ma, ka kuma da d'i ma, ka ɲɛ fila d'i ma, ka tulo di i ma, o Ala in, e ma se k'o sara ni fɛn wɛrɛ ye fo o ko ka ko min dabila, e bɛ k'i ɲaga i ɲagari labɔ o Ala in de la. O tuma na fɛ ko an yɛrɛ ma haramu tɛ k'a sɔrɔ, ko kuma tɛ halala ma. Alisilamɛw, a ye to an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ kuma dɔw la. Kumadenkuru kelen dɔw bɛ yen, Ala kira ko sɔlɔlahu alaihi wa sallam, n'a bɔra i da kɔnɔ fo i ka sa, Ala mako t'i ka foyi la tugun. Fo i ka sa, e mago bɛ dugawu jaabi min na, Ala subahana wa taala mako t'i ka foyi la. An b'a deli Ala fɛ, yɔrɔ bi, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala k'an labila. O tuma na fɛ, an bɛ dɛmɛ ɲini masaw ka masa fɛ, votema Ala min sigi, an bɛ dɛmɛ ɲini o Ala in fɛ. Wa maa yɛrɛ tɛna se ka Ala min wuli, i ma bɔ a sigi kuma kalama, wa i tɛna se k'a wuli fana. An bɛ dɛmɛ ɲini o Ala in fɛ, Ala min n'ale ye sankaba 7 da ani dugumakolo 7. An b'an sinsin ni o Ala in tɔgɔ ye ka dɛmɛ ɲini o Ala in fɛ. An bɛ mun dɛmɛ ɲini a fɛ? Ala, an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi, an bɛ waati min na bi, Ala, an bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ, i k'an kisi ka bɔ waati tɔɔrɔ ma. Ee, Allahu akbar! Walahi, ni dɛmɛ kan ka ɲini, silamɛ kelen kelen bɛɛ kan ka ni dugawu kɛ i yɛrɛ ye. Ɛ, a tɛ nin ye wa? Hali diinɛ ɲuman kɛli bi, adamadenw yɛrɛ teliman sɔrɔ nɔfɛ, se nɔfɛ, fanga nɔfɛ, nafolo nɔfɛ, hali diinɛ kuma min n'o bi fɔ bi, walahi, a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ɲini ni nafolo ɲini ni se ɲini de donna a kɔnɔ. Ala ka kuma ti fɔ maaw ye bilen fiyewu Ala kama, wajuli ti kɛ maaw ye bilen Ala kama. Allahu akbar! Mais Ala kira sɔlɔlahu alaihi wasallam, ale min cira ni a ye, ale min cira ni silamɛya diinɛ ye, dinul islam, Ala ko Kuranna kɔnɔ: la yakbalu llahu dinan ghayrahu. Ala ko a tɛ diinɛ wɛrɛ minɛ diinɛ min kɔ, n'o ye silamɛya diinɛ ye. Ala kira min cira n'a ye sɔlɔlahu alaihi wasallam, o Ala kiraba Muhammadu Mustafa, ale ye joli ɲini a la. Ɔ, bi e kɛlen don k'a kɛ nafolo ɲinina ye, e kɛlen don k'i bugu silamɛya kɔfɛ bi. K'a kɛ wari ɲinina ye. E kɛlen don k'i bugu silamɛya kɔfɛ bi, e bɛ ka mɔgɔw coup de tête, k'i bugu silamɛya kɔfɛ ka maaw ɲɛɲini, k'i bugu silamɛya kɔfɛ ka i ka nafa ani i ka fanga ani i ka senkola nin diɲɛ dugukolo in sanfɛ, diɲɛ min n'a ti laban. E b'i bugu silamɛya kɔfɛ ka o diɲɛ ɲini. N baden, hakili sɔrɔ. E kan ka hakili sɔrɔ kabi i ka denmisɛnninya waati, kabi kumana min na n'i ma kɔrɔbaya fɔlɔ, hakili bɛrɛ t'i fɛ, fo ka na se fɔ bi ma, ko minnu ni minnu ni minnu bɛ k'a tɛmɛ, i farikolo yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogo di, i bɛ ka mun de sante i yɛrɛ kun na, nin bɛɛ kan ka adamaden waaju, nin bɛɛ kan ka adamaden lasabali, nin bɛɛ kan ka adamaden sɔn hakili la. I ka segin Ala subhanahu wa ta'ala ma, i ka da la k'a fɔ de, fɛn o fɛn ni diɲɛ ye o kɛ kurakurani ye, wa diɲɛ bɛ tila ka o kɔrɔ fo ka o nege bɔ. Fɛn o fɛn ni diɲɛ ye o nege don adamadenw na, diɲɛ kelen bɛ tila ka o fɛn kelen nin ta ka o kɔrɔ fo ka o nege bɔ adamadenw na. A i tɛna da la yɔrɔ k'a fɔ de, diɲɛ kow ti to cogoya kelen na. An bɛ dɛmɛ ɲini Ala fɛ, k'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ, Ala k'an kisi diɲɛ wagati tɔɔrɔ, Ala k'an kisi a ma. O kɔfɛ, an bɛ sɔli takiyo kan, an bɛ sɔli madaniyo kan, an bɛ sɔli tihamiyo kan, an bɛ sɔli zamizamiyo kan, an bɛ sɔli kasimu fa kan, an bɛ sɔli abdulayi fa kan, an bɛ sɔli ibrahima fa kan, an bɛ sɔli fatima zahara fa baba, an bɛ sɔli a kan, an bɛ sɔli umu kulusumu fa kan, an bɛ sɔli zeyinaba fa kan, an bɛ sɔli warikayatu, an bɛ sɔli a baba kan, muhammadu mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An bɛ sɔli caya. Ala ko cɛ min ka sɔli la, a ko ka sɔli k'a ka dɔrɔn siɲɛ kelen, Ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli e ka siɲɛ 10. Ni maa min sɔlila ka siɲɛ 10, Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 100. N'i sɔlila ka siɲɛ 100, Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 1000. Ala kɛra Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Ni cɛ min ye, ni cɛ min nɔɔrɔ ye, ni cɛ min ka bonya ye, ni cɛ min ka karama ye, diɲɛ dugukolo a bɛ k'a yeelen bɔ. Ala ko cɛ min ka hakɛ la, a ko Muhammadu lawula kama khalaqtul khalaika, a ko ni e ko kun tɛ, n kun tɛ sankolo da, n kun tɛ dugukolo da, wa ma bayinahuma, ani fɛn minnu n'o bɛ sankolo ni dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ, n kun tɛ danni kɛ koyi. O tuma na fɛ, danni a kɛra Ala kira Muhammadu Mustafa de kama. O tuma kira kan sɔli, o ye diyagoya de ye silamɛw kan. An b'a ɲini Ala fɛ, kira kan sɔli a baraji a n'a nafa, Ala k'a d'an ma. Tɔrikadenw, tɔrikatu tijaniya, tɔrika, tɔrikatullah, siratulahi almustaqim, o de ye tɔrika ye, tijaniya ye. A minɛbaa sɛbɛw kɔni, minnu y'a minɛ, minnu y'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn, ka tila k'a minɛ a minɛ cogo la, ka tila k'a baara kɛ a kɛcogo la, ha, olu de ko don dɛ. Ha, n'o tɛ n ka ne kɔlɔsitala ninnu ma, minnu bɛ kɔlɔsi bulon u yɛrɛ la ka yaala k'a sɔrɔ siriku b'u u ka dulokiba pɔsi la, minnu bɛ kɔlɔsi bulon u yɛrɛ kan na ka yaala k'a sɔrɔ boli fitinin maralen bɛ u ka duloki pɔsi la, min bɛ kɔlɔsi bulon a yɛrɛ kan na ka yaala k'a sɔrɔ namara o maralen bɛ a kɔnɔ, a bɛ ka taa ka taa dɔ gosi, n ka n'olu ma. Tɔrikaden yɛrɛ t'o kɛ, a ɲuman si t'o kɛ. A ɲuman bɛ jumɛn kɛ? A b'a yɛrɛ masurunya Ala subahana wa taala la, a bɛ Ala wele, a bɛ Ala kosuma. Ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ, a ko aqimu sɔla inna sɔla tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. A ko Mamadu, seli jɔ, seli de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden jogo ɲa ka bɔ kɔngo la, seli de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden jogo ɲa ka bɔ kojugu bɛɛ lajɛlen na. Aha, ɔ nka ko min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan dɛ, ko o de ye Ala kosuma ye. Ala kosuma ye subahanallahi dama ko tɛ, Ala kosuma ye astagfirullahi dama ko tɛ, Ala kosuma ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali sayyidina Muhammadu o dama ko tɛ. Ala ko suma dɔ ye jumɛn ye? Mumini o, i mana kɛ ka baara o baara kɛ, i k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ Ala yɛrɛ diɲɛ ye jumɛn de ye a la. Est ce que nin bɛ bɛn Ala ma? Est ce que nin ti bɛn Ala ma wa? I k'o ɲini fɔlɔ k'o dɔn, i bɛna ko o ko kɛ. Nin de ye Ala ko sumaw la belebeleba ye. Ɔ, tɔrikaden bɛ o sira kan, n'o ye tɔrikatu tijaniya den ye, u bɛ o sira jɛlen de kan. Sabu ka d'a kan, madama e sigilen don k'a fɔ de Ala, Ala, ni binkanni wale nana, i bɛ yɔrɔ majanya ka bɔ la. Madama Ala tɔgɔ bɛ i da kɔnɔ, i bɛ k'o bɔ i da kɔnɔ, ni binkanni wale nana, i bɛ yɔrɔ majanya ka bɔ o la. Madama Ala tɔgɔ bɛ ka bɔ i da kɔnɔ, i sigilen don a ɲuman de ko don dɛ, Ala, Ala, Ala. Ni tɔɲɔni wale nana, tɔrikaden ɲuman, i b'i yɔrɔ majanya ka bɔ o tɔɲɔni wale la. Madama Ala tɔgɔ a bɛ ka bɔ i da kɔnɔ. Aha, donc tɔrikaden ɲuman, o de ye nin ye. Min n'a y'a jogo bɛn kuranna ma, min n'a y'a jogo bɛn Alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ye taasira min fɔ, n'o ye silamɛya diinɛ, min y'a jogo dilan k'a bɛn o ma, ka tila k'a janto a ka mara la, ka tila k'a janto a ka denbaya la. Aha, donc a bɛ fɔ ninnu de ma ko tɔrikaden ɲuman. Nka mun b'i kɔlɔsi don a kan na, ale y'a kɛ sakiliyatu de ye. A bɛ kɔlɔsi don a kan na, walima a bɛ kɔlɔsi minɛ a bolo, mɛ a tɛ tɛmɛ walimuso la. A bɛ kɔlɔsi minɛ a bolo, a tɛ tɛmɛ walifɛn bilalen la. A bɛ kɔlɔsi minɛ a bolo, a ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ yen. A bɛ kɔlɔsi minɛ a bolo, a ɲɔgɔn hasidi tɛ yen. A bɛ kɔlɔsi minɛ a bolo, a ɲɔgɔn maa tɔɲɔna tɛ yen. N'i y'i ka ko ko kalifa la, i b'i nimisa. N kan to olu ma. Aha, Ala ko maa minnu ma ko munafigiw, Ala ye minnu fɔ kuranna kɔnɔ ko munafigiw, o tuma na fɛ, olu de bɛ considérer komi alimunafiki fi tɔrikatul tijaniya, walima fi diinil islam, silamɛya diinɛ na. N kan tɛ olu ma dɛ. B'a ɲini Ala fɛ, yɔrɔ bɛ yen, Ala kana an kɛ ten, Ala k'an kisi. O tuma na fɛ, Alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ale min ye ɲuman bɛɛ lajɛlen masudɔru ye, ale min ni ko ɲuman bɛɛ lajɛlen n'o bɔra ale la, Alakira min sallallahu alaihi wasallam ni ɲumanya bɛɛ lajɛlen sulusu ye ale ye. An bɛ sɔli caya ka bi donba in na, n'o ye juma ye. Juma ye donba ye, Ala yɛrɛ y'o de fɔ kuranna kɔnɔ, juma ka hakɛ la, a bonya a n'a karama, fo ka kuranna suran kelen bɛ yen, fo ka o tɔgɔ da ka da juma na ko suratul juma. O suratu juma in na, Ala kumana juma fasamantiya kan kosɛbɛ, ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu u bɛ taa juma na, u kan ka taa juma na ladabu la cogo di, u kan ka juma kɛ cogo di, u kan ka juma bato bonya cogo di. Ala kumana nin bɛɛ lajɛlen ka suratu juma kɔnɔ. O tuma, o juma don ye Ala yɛrɛ ye don min da k'a bonya, k'a karama, k'a di Ala kira sallallahu alaihi wasallam ma, a n'a mantow ma, o de ye juma ye. Don dɔ, Nabilayi Musa alayhi salam, a ko jamakuluba dɔ tun bɛ Nabila Musa bolo. Jamakulu ninnu, u kun ka ca kosɛbɛ. A ko wa man jamakulu dɔw de tun b'a bolo, a yɛrɛ manto dɔw de tun don. A y'a ye don dɔ, a taara sɔrɔ u bɛ Bayitul Makidisi la, jamakulu in, u bɛ ka Ala bato. A taar'u sigilen sɔrɔ, a y'a sɔrɔ sabali o gulokiba de donnen don u farikolo la. U kɛlen don ka sabali gulokiba don k'u sigi. Nin ye fɛnba ye. N'a fɔra ko sabali, sabali ka bon. Maa o maa n'i ma sabali, i ka diinɛ ɲa man di dɛ. Surtout an bɛ bi don min na, n'i ma sabali, i kɛ man di silamɛ ɲuman ye. O tuma na fɛ, Nabila Musa, a taara sɔrɔ mɔgɔ ninnu, u kɛlen don ka sabali gulokiba, u kɛlen don ka o don u kan na ka o sigi. A ma ban, o guloki in donlen kɔfɛ, a y'a sɔrɔ fana jalamugu min ni o sirilen don u kunkolo la, o de ye Ala subahana wa taala barikadali jalamugu, Ala barikada jalamugu, Ala kosuma jalamugu. A y'a sɔrɔ u kɛlen don ka o siri u kun na. A ka nin jama ninnu, o kɔfɛ a y'u lajɛ tuguni, a y'a sɔrɔ jamakulu in u bolo fila, n'a y'u bolo lajɛ, a b'a sɔrɔ foyi t'u bolo fo n'a kɛra an jigi sɛmɛlen don Ala subhanahu wa taala la, atawakkilu ala Allah. A y'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ye, ni ko min kɛra u la, u t'a fɔ ko morikɛ bilen ye n dabali, u t'a fɔ ko karamɔgɔjan ye n dabali, u t'a fɔ ko sinamuso de ye n dabali. U b'a fɔ an y'an ka ko sɛmɛ Ala subahana wa taala de la, wa tabawa wɛrɛ tɛ anw ka ko la fo n'a kɛra Ala subahana wa taala ye. A y'a sɔrɔ fana mɔgɔ ninnu, u sɛmɛlen don Ala la, u kɛlen don k'u ka kow kalifa Ala la. A y'a sɔrɔ o jamakulu ninnu fana kelenw na ye tuguni, wa ni alu ɛlikasabiya, u ka senna sabaraw, o jiri lɛfɛlen ye. N'i ye jiri lɛfɛ fɔ k'a fɛngɛya, a y'a sɔrɔ a ka jamakulu in, u ka senna sabaraw ye o ye. Tumana min na ni Nabila Musa ni a ye nin jamakulu ninnu ye, aa, fa faraha, a nisɔndiyara, a nisɔndiyara. O yɔrɔ n'a da bɛɛ, Ala ye wahayu jigin a kan. Ala ye mun fɔ a ye? A ko: ya Musa, a ko Musa, ee, i dabama bɛ k'i wele. A ko i nisɔndiyara wa i fari fonina, sabu i y'a sɔrɔ sabali gulokiba i ka jama kɛlen don k'o dɔn. Ala ko suma, Ala tanu, o jalamugu, i y'a sɔrɔ u y'o siri. O tumana fɛ ka i jigi sɛmɛ Ala la, ka i yɛrɛ sɛmɛ Ala subahana wa taala la. I y'a sɔrɔ u kɛlen don ka u sɛmɛ Ala subahana wa taala la, u kɛlen don k'u bolo fila sɛmɛ Ala la, foyi wɛrɛ t'u bolo fo n'a kɛra k'u sɛmɛ Ala kelen pe dɔrɔn na. I y'a sɔrɔ o dɔrɔn de b'u bolo. O dama tɛ, i y'a sɔrɔ u ka samaraw, diɲɛ samara ɲuman minnu ni mɔgɔw b'o don nisɔndiya kosɔn, i y'a sɔrɔ o samara ninnu t'u sen na dɛ, jiri lɛfɛlen, o de y'u ka samaraw ye. A ko: Musa, nin ye koba ye, nin ye fɛn belebeleba ye. Nka dɔn li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ne Ala kɛlen don ka dilanli kɛ k'a bila Alakira Muhamadu Mustafa mantonw ye, Muhamadu min n'a bɛna na e Musa aw tɛmɛlen kɔfɛ, Muhamadu min n'a bɛna kɛ kira laban ye, Muhamadu min ni nabi ɲuman wɛrɛ ti cɛ a kɔfɛ bilen, o Muhamadu in, o mantonw dɛ, ne Ala kɛlen don ka labɛn kɛ k'a bila olu ye don dɔ la. Ala ye Musa la kibaruya ta, a ko n kɛlen don ka don dɔ labɛn k'a bila Alakira Mamadu Musa ba mantonw ye. Arake a taani fihi, a ko jɔko fila o don na, k'i ɲɛsin Ala ma ni dusukun jɛlen, k'i ɲɛsin Ala ma ni sanuyalen, k'i ɲɛsin Ala ma ni ŋaniye ɲalen, ka ɲɛsin Ala subahana wa taala ma. O tumana fɛ ka jɔko fila kɛ o don in na, a ko khayrun, a ko o hɛrɛ ka bon, min haza, ka tɛmɛ i ka nin manton ninnu ka nin baara, manton ninnu ka an'u ka nin baara bɛɛ lajɛlen. Ee, Musa ko: a, Ala, nin ye kabako ye dɛ. Han, maa min sera ka sabali, a fɔ fɛn ka bon ka sabali bɔ. E yɛrɛ Ala de ko: inna Allaha ma'a sabirina. A ko i faralen don sabalibaw kan. E Ala, o tumana fɛ, o bɛɛ kɔfɛ, ninnu y'o sabati u yɛrɛ la. E Ala yɛrɛ de ko: e Ala barikadaw, la in shakartum la azidanakum. E Ala ko ko e Ala ka jidi, e Ala ka yiriwa, ko o de bɛ sɔrɔ ni e Ala kosumani ye, ni Ala barikadali ye. A o dun kɛlen don ka fɛn min kɛ, o ye jalamugu min siri u kun la, Ala ɲɛsiranɲɛ jalamugu don dɛ. Ala kosuma, e Ala kosuma ni jalamugu don dɛ. E Ala ɲɛsiranɲɛ, o jalamugu don dɛ. U kɛlen don k'o de siri u kunkolo la dɛ. O tumana fɛ, Ala, nin bɛɛ kɔfɛ, maa wɛrɛw bɛ na tuguni, jɔko fila, don kelen dira olu ma, jɔko fila o don kɔnɔ, o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ala ko kosɛbɛ. Ɔ, Musa ye Ala ɲininka ko: ya Rabbi, a ko ya Ala, a ko o don ye don jumɛn ye? Allahu subhanahu wa ta'ala a y'i kanto Nabilayi Musa ma, a ko: yawmul jumu'a, a ko ye jumadon de ye. A ko jumadon, ka jɔko fila kɛ dɔrɔn mumini fɛ, Ala kira mando fɛ, ka jɔko fila kɛ dɔrɔn k'i ɲɛsin Ala ma ni dusukun jɛlen, a k'o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ Musa ka jamakulu ye an'u ka baara bɛɛ lajɛlen kan. A sɔrɔla ka don tila, a ko samedi, Musa, o ye ka don ye. Olu ka donba tun ye samedi de. Nabila Musa tile, yahudiyaw olu ka donba o tun ye samedi de, yawmu sabti, o tun ye yahudiyaw ka donba ye. Don min ni Ala tun ye o bonya u bolo, don min ni Ala tun ye o d'u ma, o tun ye samedi ye. Wa nasɔraw, yawmul ahad, Ala ye Nabila Isa bonya ka don min d'a ma k'o k'a ka donba ye, o ye dimanche ye. Ala ye dimanche de fana di ale ma k'o k'a ka donba ye. O tumana fɛ, Ala ye lundi, ntɛnɛn, li Ibrahim alayhi salam, Nabila Ibrahima, Ala fana ye ale bonya ni ntɛnɛn de ye. Ala ye ntɛnɛn fana di ale ma k'o k'ale ka donba ye, n'o ye yawmul isnain. Ɔ wa sulasa li Zakariya, Nabila Zakariya alayhi salam, Ala ye tarata fana di Nabila Zakariya ma, sabu ka d'a kan Ala ye ko belebeleba kɛ, a y'a ka dugawu jaabi don min, o tumana fɛ, n'o de ye a ye Ala deli a cɛkɔrɔba balama si jɛlen k'a fɔ Ala ka den di ale ma. Zakariya min ye Seyida Mariyama lamɔ, n'o ye Nabila Isa ba ye, o tuma o Zakariya a ka dugawu jaabira, Ala ye a jaabi ka bɛn don min ma ni k'a bonya n'o don ye, o de kɛra tarata fana ye, yawmu sulasa. A ko arabadon dun, o tuma na fɛ, arabadon li Yahaya, a den Yahaya, Ala fana y'o bonya ni araba ye, n'o ye Zakariyaw denkɛ Yahaya ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bonya hali bi ni juma ye. O tuma na fɛ, a bɛ nin cogoya in na. Diɲɛ don, Ala ye a tila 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 kiraw ni ɲɔgɔn cɛ ani nabi ɲumanw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nka anw mɔgɔrumantɔw, anw niyɔrɔ kɛra don jumɛn ye? Nin don ninnu bɛɛ lajɛlen, dɔgɔkun tile 7 na, ni Ala ye o k'an ka donba ye ni k'an bonya ni o ye, o de ye yawmul jumu'a, o de ye jumadon ye. O la, ni juma sera, alisilamɛw, a bɛ baara o baara la, a y'a jija dɛ, a k'a bila, a kana juma seli. Waati kunkurunin don. O waati kunkurunin o de bɛna sɛbɛn i ka ɲumanya gafe kɔnɔ. O waati kunkurunin, i y'o o furankɛni min bila k'i ka baara to yen o waati kɔnɔ, k'i ka sogoliya ko bɛɛ lajɛlen to yen o waati kɔnɔ, ka i yɛrɛ lankolonya, k'i labɛn ka na Ala subahana wa taala ka wele jaabi, n'o de ye ka na juma seliyɔrɔ la. N baden, ni nin baraji bɔra k'a yira i la lahara, walahi, i kun b'a fɔ fɔ k'i sa, i tɛ juma bila. I bɛ nimisa. I ye juma o juma n'i y'a bila, i bɛ nimisa bɛɛ lajɛlen na. An b'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, juma bonya, Ala k'a di an ma. Ala k'o k'Ala kira bonya kosɔn, sɔli ala rasul. An ka kuduwa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ a n'an dajuru minɛbaa ka tugu Ala kira kɔ sallallahu alaihi wasallam ka taa alijinɛ kɔnɔ, n'o de tun ye Alhaji Sheikh Amadu Siribe Banunkɔ Amadu Sukonka ani Malefiya Tana Mundugula Farada sabu ɲuman. An b'an profiter nin yɔrɔ la k'an ka dugawu sanuma k'o k'a ye ka fara dugawu tɔw kan. Cheikh Amadu Banunkɔ Amadu, ale ye don min bonya ka don min karama, n'o don tun t'a bolo tulonna fiyewu, o de tun ye jumadon ye. Wa o de kosɔn fana, Ala subahana wa taala sɔnna a ka latigɛ k'o kɛ ka bɛn juma ma. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallama, ni maa min fatura jumadon, o tuma na fɛ, a ye a jigi ɲa o tigi la k'a fɔ de siga foyi t'a la, alijinɛden de don. A ko a y'a jigi ɲa o tigi la. Wa kɛrɛnkɛrɛn ma, a ye waati fɔ, waati min n'o ye juma dugawu jaabi waati ye. Sɔgɔmado, Ala ye a ka kalifa minɛ na ka bɛn juma yɛrɛ jigilen kɔfɛ, n'o ye a dugawu jaabi waati ye. O la, an ka cɛba in, an b'a dɔn siga foyi t'a la, an jigi ɲalen don a la k'a fɔ de Ala subahana wa taala ka alijinɛ, Ala ta don, a bɛ maa don a kɔnɔ maa min y'a ja. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an karamɔgɔ a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ, Ala k'a don a ka alijinɛ kɔnɔ. Ala ka lahara sɔn sumaya ye, Ala ka yafa k'a ma ani silamɛ ɲumanw bɛɛ. Ala k'o k'Ala kira bonya kosɔn, sɔli ala rasuli karim. O kɔfɛ, n badenw, an bɛ taa. Don dɔ, cɛ dɔ tun bɛ yen, a mafilɛla ka bɔ Jafaru la ibnu Burkhan ani Maimuna ibnu Mahran al nabi sallallahu alaihi wasallam. Maimuna de y'a mafilɛ. Maimuna, Seyida Maimuna, ale tun ye Alakira sallallahu alaihi wasallam furumuso dɔ ye. A furumuso dɔ tun b'o tɔgɔ tun ye ko Seyida Maimuna. O tuma, o Maimuna na ko Alakira, a mafilɛla ka bɔ Alakira la sallallahu alaihi wasallam, ale y'a minɛ ka bɔ Alakira la. Qal, Alakira ko li rajulin, cɛ dɔ ma. Wa huwa ya'izuhu, a tun bɛ ka cɛ in waaju, a tun bɛ ka cɛ in waaju a don. A ko cɛ in ma a ka waajulikan na, a ko igtanama khamsan qabla khamsin, a ko i yɛrɛ nafa bɔ, i ka tɔnɔ sɔrɔ fɛn duuru la ka yanni fɛn duuru cɛ, ka kɔn fɛn duuru ɲɛ. O kɔrɔ b'a yira hɛrɛ ɲini fɛn duuru la, hɛrɛ sɔrɔ fɛn duuru la ka kɔn fɛn duuru ɲɛ. He, kuma in ye kumaba de ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka faamu ɲuman Ala k'o d'a ma. Tuma min na ni Ala kira ye nin fɔ sɔlɔlahu alayhi wa salam, a fɔlɔla fɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn na? A ko cɛ in ma, a ko shababuka, a ko i ka funuŋɛniya, i ka denmisɛnninya, qabla haramika, ka kɔn i ka kɔrɔ ɲɛ. Tumana min na n'i bɛ funuŋɛniya kɔnɔ, tumana min na n'i bɛ denmisɛnninya kɔnɔ, a ko o waati la i k'i cɛsiri, i seko ye fɛn o fɛn ye Ala ko baara la, i seko fɛn o fɛn ye Ala ka diinɛ dɛmɛni na, o tumana fɛ k'i k'o kɛ. Sabu ka d'a kan o waati, o waati min ni o waati nin b'i fɔ dɛ, n'o y'i ka finiŋɛniya waati ye, fanga b'i la o waati ka taa waajulikɛyɔrɔw la, fanga b'i la o waati ka taa kuranna kalanyɔrɔw la, fanga b'i la o waati ka kuranna kalan, fanga b'i la o waati, o tumana fɛ ka siɲɛnaw kɛ, fanga b'i la o waati ka nafila fana seli. O tuma i ka denmisɛnninya k'i ka o tɔnɔ bɔ, i k'i ka denmisɛnninya labaara, kana sɔn i ka denmisɛnninya ka kɛ fu ye i bolo, kana sɔn a ka kɛ i ka denmisɛnninya ka kɛ temps perdu ye, temps fu y'i bolo. I jija i ka se k'i ka denmisɛnninya tɔnɔ bɔ. Alimami nana, an tɛna se ka walanda in walawala tugun, lakin ni Ala sɔnna ma, lil hadisi bakiya in kana li umri bakiya. Baro in an bɛna tɔ bɔ ni Ala sɔnna ma, ni Ala ye siw kalifa, ni Ala ye waati nataw ni Ala y'olu jira an na. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala ka juma caman jira an na, Ala k'a jira an kɛnɛma la, Ala k'an sutura. Sɔgɔmadu a ka du, an b'a fo a ka du, a k'an ka wolokansigiw duden bɛɛ lajɛlen, an b'o fo k'o marahaba, k'a ɲini Ala fɛ. Sɔgɔmadu a ye sopasima min sinsin ka bila, n'o ye diinɛ sopasima ye, ya Rabbi, sopasima in an b'a deli Ala fɛ, Ala k'a jɔlen to, sopasima in Ala k'a sabatilen to du in kɔnɔ, Ala k'o kɛ Ala kira kosɔn, Ala kana an kɛ fitiriwale ye a ma, Ala k'o k'ale kuranna bonya kosɔn. Sɔli ala rasuli karim. An b'a fɔ Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول